Hotep, Hotep, Hotep. Wolofina kɛlɛkɛcɛw kama den minnu bɛ mɔnɛ bɔ kamana aw bɛɛ lajɛlen folen don. So dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ. N'i ma i yɛrɛ dɔn i tɛ se ka i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la. Maa minnu wulila ko kɔnɔ ti pani kɔnɔsi kama ye ko an ka pani an yɛrɛ kama ye. Ko dali o dali dɔ bɔra dɔ la wa bɛɛ bɛ i bɛnbaw nɔ la. Arabu bɛ u bɛnbaw nɔ la, Siniwaw bɛ u bɛnbaw nɔ la, tubabu b'u bɛnbaw nɔ la. Anw wolofinw anw de bɛ wali bɛnbaw nɔ, anw de bɛ wali siraw kan ko fɔ an ka pani wali kɔnɔ kaman ye. Minnu ko an ka pana yɛrɛ kamanw ye, an b'a den bɛɛ lajɛlen fo ko yɛrɛya ɲɔgɔn tɛ. Ko anw bɛ an bɛnba mɔlɔma ninnu nɔ na, bɛnba minnu ko ka ɲuman fɔ, ka ɲuman kɛ, ka juguman to. Bɛnba minnu ko ɲɛnamaya ye dafa ɲɔgɔnya ye. Bɛnba minnu ko i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ. Hotep mɛna, triple Hotep. Konate muso den ka i fo, ka segi k'i fo, ka bɛɛ lajɛlen fo i juru la. I kun ye ɲininka muso ka ko a bɛ diinɛ na cogo jumɛn na? Ka d'a ka balakaw, n'i ko maaya i ko dafa ɲɔgɔnya, anw bɛnbaw ko ten. N'i ko cɛ i ko muso, n'i ko muso i ko cɛ. Diinɛ minnu nana dangari anw bɛnbaw ka taasira ɲumanw na, diinɛ minnu kɛra zɛrɛ nin jɛ jatigifa ye, ka na anw kuma yɛlɛma, ka kuma yɛlɛma babila don an kun na, ka anw kɛ an yɛrɛ ma jugu ye, ka anw ka ngɛrɛ ka an yɛrɛ kɔnɔ ci. O diinɛ ninnu kɔlɔlɔw an bɛ o de kɔnɔ. Ni diɲɛ bɛ wuli mɛ ka jɔ a sen fila kan, o kama bingani, dugujeni, yɛrɛfa ani maa wɛrɛ fa, o de don bɛ bala diinɛ fɛ. Ni o diinɛw kɛ mɛ turu ye ka kɛ ŋɔni ye anw sen na, o diinɛ in a dɛmɛba fanba ye balaka ninnu de ye. Nka mun y'a u sɔrɔ n t'a dɔn, o ye dibi ye. N t'a dɔn de bɛ u caman na. Balaka yɛrɛ u k'a dɔn diinɛ yɛrɛ la, olu yɛrɛ de ye diinɛ victimes ye. Olu de ye diinɛ yɛrɛ la maa bɔnɛnenw ye, maa niyɔrɔntanw, sanji jukɔrɔ waasi. Fo u ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la, u ka diinɛ in ta k'a segin a tigiw ma. U t'o dɔn fiyewu f'u k'a dɔn yɛrɛ diinɛ kɛmɛ ka place min di u ma, k'a fɔ ko u ka o kulo ɲɛgɛlɛ jɔ. Hotep mɛna, triple Hotep. Balakaw, diinɛ ye aw kɛ fɛn jumɛn ye? Diinɛ ye aw kɛ foro ye. K'a kɛ foro ye a cɛw ye. Diinɛ ye balakaw de suma foro ma. Foro jumɛn ni a tigi bi don a la a sago la. Ni maa min donna kuranna kɔnɔ, suran 2 aya 223 suratul Baqara, a ko cogo di? Nisaakum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Ko a ka musow ye a ka forow de ye. Ko a ye don a ka forow la don cogo la min ka di aw ye. Diinɛ ye muso kɛ foro ye yan, ka muso kɛ damutafɛ ye yan, ka muso kɛ cɛw la ɲɛnajɛla ye yan. Nka musow yɛrɛ niyɔrɔ tɛ a la. Cɛw de sago bɛ aw la. Cogo min ka di u ye a bɛ kɛ ten, kuma min ka di u ye a bɛ kɛ ten. Ni aw banna, mɛlɛkɛw bi a dagan. Diinɛ de kɔnɔ, cɛ a ɲininen don i ka dilan tigɛ muso la.
on a dîné kono ni muso yi glan tigɛ cɛ la ina si melekaw bi daga o mamadu kelen ko muso dana ka bɔ galakala hotep mena triple hotep ko muso dana ka bɔ galaka kolo la galaka dunye fɛn ye min ngolomɛ a dancogo la o kɔrɔ Muhamadu ye muso kɛ fɛ gɔlɔlen ye kuranɛ tilara ka u kɛ furu yɛrɛ ye u b'u cɛw sago la nka u cɛw tɛ u sago la ni muso ye dilan tigɛ cɛ la i bi karamɔgɔw de bolo k'a mɛn o ko kunna wa hali ni muso ni do bɛ mankan i la ni cɛ mago jɔr'i la k'a fɔ i b'a fɛ k'a yira cɛ la n bila ma tɛ n cogo la komi ma foyi tɛ to a cogo la don o don ko cɛ ka a ɲini ka se i ma i b'i cɛ sagoya de la ye hali ni e ka hakɛ foyi defannen tɛ a ko kɔnɔna na hotep mɛna triple hotep muso de ye victime ye diinɛ kɔnɔna na o diinɛ ye tiɲɛ tilali ta suratul bakara 1 na aya 282 ko muso niyɔrɔ tiɲɛna ko o bi bɛn o ɲɔna fila bi di cɛ ma o kɔrɔ ye ni cɛ ma ni ye min sɔrɔ tiɲɛna o bi tila fila ye ka di muso ma ni cɛ ma ni ye min sɔrɔ tiɲɛna o bi tila ka di muso ma muso niyɔrɔ ye o ye ni ye kabako ye dɛ ni diinɛ nana bɛɛ ka hakɛ defani kama o de la diinɛ ye kilenbaliya ye kilenbaliya bɛ min nin kɛra muso ye a m'a fɔ k'ale ka kɛ muso ye a m'o choisi n'ale kɛra muso ye mun bi taa ale bɔnɛ a ka hakɛ la min ka kan n'a ye k'a fɔ maa don i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ ma ko ten maa don o ti jate nka nin ye cɛ ye dɔrɔn k'o favoriser nin kan nin dun fana m'a kɛ cɛ ye ko k'o ka tiɲɛ o ka sɔrɔta tiɲɛ na ko k'o tila fila ye o ye muso niyɔrɔ ye o de la n ko diinɛ victime min b'a la o ye balaka ninnu de ye nka u t'a si dɔn hotep mɛna triple hotep a nana tuguni yusikumullahu ko ala bi aw wasuya a denw na ko cɛ kelen niyɔrɔ o bɛ bɛn muso fila niyɔrɔ ma tiɲɛ na o na suratu kuranna sura 4 na suratu nisa la aya 11 la o kɔfɛ cɛw olu bɛ muso ta fo 4 فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلثا ورباع فإن خفتم أن لا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ko abe cɛw ye u ka muso furu fo min ka d'u ye 2 3 fo 4 ko walima u ka jɔn marata minnu bɛ ko u ka jɔn marata minnu bɛ ko nka ko n'u siranna k'u ti kilen k'u ka da kelen ma ala min y'o fɔ ala kelen taara k'a fɔ ko ale b'a dɔn k'u tɛ se ka tilen dilan na u ye donc nin ye kuma ni a sina de ye ɲɔgɔn kan ka maa 4 ta ka fara ɲɔgɔn kan walima min ka ca ni o ye ka fara i ka jɔnw kan jɔnw yɛrɛ ye jɔnw ye fɔlɔ jɔnw ye musow de ye ka d'a ka kɛlɛ bɛ cɛw ni cɛw de cɛ kɛlɛdagaw la ni cɛw ye ɲɔgɔn fa a tɔ tɛ to musow ni denw ye wa o den ninnu bɛ tila ka kɛ jɔn kelenw de ye o jɔn ninnu olu fana bɛ kɛ u tigiw sago la u bɛ se u ma cogo min ka di u ye jɔn fanba de ye muso ye parce que u dancogo la physiquement
u tse ka cɛw kunbɛ kɛlɛ la donc ni cɛw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn walo cɛ nu muso diinɛ ye olu daga u tigiw ye ko u ka taa ni u ye o muso nu fana bɛn bɛ u cɛ nu ye o cɛ nu ye minnu y'u cɛw faa walima k'u faw faa ka taa n'u ye o muso nu o denmuso nu ye u ta de ye u bi se u ma cogo min ka di u ye u b'u bila u ka baaraw la u bi kɛ u ka jɔnw ye nin de ye diinɛ min nana maaya dilan ko nin ye diinɛ de min nana bɛɛ ka hinɛ kama karamɔgɔw mana wuli wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko Muhamadu cira kana diɲɛ bɛɛ ka hinɛ kama an n'o ye ɲininkali kɛ jɔnni b'a fɛ ka kɛ jɔn ye jɔnni b'a fɛ ka kɛ jɔnden ye maa si tɛna sɔn munna diinɛ ye jɔnya daga fo jɔn bɛ Muhamadu yɛrɛ bolo munna diinɛ ye o daga o tuma na jɔn ninnu olu tɛ danfɛnw ye minnu kan ka diinɛ sɔrɔ wa walima jɔn ninnu n'i kɛra jɔn ye maanifinya mako minnu bɛ olu bɛ bɔ i la parce que i kɛra jɔn ye de ni o mago ti bɔ i la ni o mago b'i la munna o hakɛ ninnu ma di e ma ka tila k'a fɔ ko o jɔn ni o bolila ka bɔ a matigi bara ko o jɔn ka bato foyi ti minɛ ala yɔrɔ donc ala de nana jɔnya in sinsin tan mais a ma sɔn k'a haramuya hɔtɛp mɛna triple hɔtɛp o jɔnya min filɛ nin ye i bi karamɔgɔ caman kan mɛn ko jɔnya ko silamɛya de nana kana jɔn ka hɔrɔnya na a b'u ɲɛna ko jɔn ka hɔrɔnya de b'a to ko jɔnya o bi jɔnya dabilali nege don mɔɔw la nka jɔnya kɔni ye fɛn ye maa si t'a fɛ karamɔgɔ min b'a fɔ o t'a fɛ Mamadu min yɛrɛ nana n'a ye o t'a fɛ donc ni o t'a fɛ min ti bɛn i ma i b'o ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ mun na surtout muso a taara minnu cɛw faa ka olu ta ka na so olu bɛ aw sago la a b'a nege basi u la a sago la nka jɔn yɛrɛ mago bɛ mankɛ la walima jɔn yɛrɛ fana o mago bɛ a la ka d'a kan maa don i n'a fɔ i yɛrɛ ye maa ye cogo min na maaya negew bɛ a la n'a mago jɔr'o la ale ta ti filɛ dɛ matigi de ta bi filɛ ni matigi yɛrɛ ni kuma min y'a ja o don ni a m'a ja yɛrɛ a ti se ma e bi to o cogo la ten i bɔnɛna i ka hakɛ dɔ de la diinɛ nana ni nin de ye an b'a fɔ yan ko jɔn ka hɔrɔnya ko silamɛya nana n'o ye pour que jɔnya ka dabila ayi o ti jɔnya dabila o bi jɔnya yɛrɛ de dɛmɛ a ka kɛ hɔtɛp mɛna hɔtɛp o bi jɔnya daga ka jɔnya dɛmɛ a ka kɛ cogo di a fɔra ko n'i ye jɔn kelen kan hɔrɔnya ko barajiba bɛ a la a fɔra ko ni i y'i kali kalili hadu bɔli la ko i ka jɔn dɔ ka hɔrɔnya a fɔra ko n'i ye sun tigɛ cogo dɔw la mazabu dɔw la k'i ka jɔn ka hɔrɔnya donc ni a b'o cogo la kodɔnnaw miiritigiw maa minnu hakili ma bɔ juru la fɔlɔ an ka miiri tan dɛ nin hakilina in bi jɔnya de dɛmɛ wa walima a b'a dabila de a fɔra ko n'i ye jɔn ka hɔrɔnya k'i bi nin baraji sɔrɔ ne dun mago bɛ o baraji ɲɔgɔnna na a bɛ ne bila ka mun kɛ sisan n ka jɔn ɲini n ka jɔn ɲini pour que n ka o baraji sɔrɔ a fɔra ko sanu min filɛ nin ye sanu ye fɛn ye a sɔngɔ yɛlɛla n'i y'a feere i bi nafolo sɔrɔ a la u bɛ mɔgɔw bila ka taga sanu de ɲini wa walima u bɛ mɔgɔw fari faga sanu ɲini de la awɔ o kɔmafalen na u bɛ mɔgɔw de fari foni sanu ɲini na n'a fɔra ko n'i ye jurumu dɔ kɛ k'i bi jɔn dɔ ka hɔrɔnya o bɛ mɔgɔw de bila ka jɔn caman ɲini parce que n'i ye jurumu kɛ dɔrɔn i b'a ka hɔrɔnya o ti jɔnya dabila mɛ o bɛ jɔnya de dɛmɛ i bi mɔgɔ caman mankan mɛn ko jɔnya in ko diinɛ nana sɔrɔ yen kumana diinɛ mana gulɔ min sɔrɔ yen wa walima ala bi siran de a bi siga wa n'a mago b'a la ka min haramuya a t'o haramuya de wa innahu la ghaniyun 'anil 'alamin k'a mago t'a ka danfɛn na mais munna a ye nin daga parce que ni Muhamadu tun ma jɔnya daga Muhamadu tun ti kɛlɛkɛcɛw sɔrɔ n'a fɔra i ka kɛlɛkɛcɛw wuli ka bɔ u musow kɔrɔ ka taa kɛlɛ kɛ ka taa maaw faa ko ka don diinɛ na olu dun fagatɔla o fana b'u yɛrɛ défend n'u y'u yɛrɛ défend n'u sera ka e faga sisan e nin yɔrɔ ye jumɛn ye Muhamadu ye maa ninnu hakili suɲɛ n'u sera u la u bɛ ganimɛ sɔrɔ yan ganimɛ y'u ka nafolo n'u ka musow n'u denw ye u bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko o daga mun ye o kɔfɛ
o fana ye fɛn ma o bi maa fana fari foni kɛlɛ la n'a fɔra k'i bi kɛlɛ kɛ ko dɔ sɔrɔ b'a la o b'i fari foni dɛ nka i fɛn sɔrɔ t'a la o b'i fari fa pour que ka u encourager Mamadu ye o daga u ye pour que u ka se k'ale ka mission kɛ a sɔrɔla ka jumɛn kɛ o kɔfɛ ni minnu sara dun n'aw sara yɔrɔ su kɔni tɛna jɔn da yan donc aw su ko musow bɛ aw ɲɛ alijinɛ na ye ko muso 70,000 hɔrɔnmusow balakaw aw ni yɔrɔ tɛ alijinɛ na koyi parce que musow bɛ alijinɛ na ka ban wa muso minnu don hurli inu de don muso vierge de don u dilanma kama yala kodɔnna bi sɔn ka moto kura jɔlen to yen ka taa moto kɔrɔlen dilannen ta wa o ɲininkali jaabi bɛɛ b'i yɛrɛ jaabi ni o ye hotep mɛna triple hotep alijinɛ kɔnɔ balakaw ni yɔrɔ foyi foyi tɛ a la jango a wolofima ninnu an ka wolofin ninnu olu ni yɔrɔ foyi tɛ alijinɛ doni na u ni yɔrɔ foyi foyi t'a la parce que musow bɛ kaban donc ni musow bɛ alijinɛ na an yɛrɛ musow minnu bɛ diɲɛ na ye anw dun fana bɛ ka aw fana bɛ kan ka kɛlɛ kɛ ka alijinɛ ɲini ni dun ye musoya lajɛ ni ku ye muso ye ka damu sɔrɔ i ka musoya la e yɛrɛ t'o si yɛrɛ ma i mago bɛ jɔ cɛ de la o de la an bɛɛ ma ko diɲɛ ye dafa ɲɔgɔnya ye ni aw taara alijinɛ na sisan aw bɛ taa jɔn de sɔrɔ a ɲɛ sisan musow ni aw sara k'a bɛ taa don alijinɛ na komi hɔrɔnmusow bɛ cɛw ɲɛ ka ban olu y'u ta sɔrɔ aw bɛ taga jumɛn de sɔrɔ a ɲɛ ye ka ban sisan i n'a mɛn dɔw da ko o muso ninnu ko alijinɛ hɔrɔnmuso bɛ tila ka taga ɲɛbɔ olu fɛ manamanakan don dɛ o bɛɛ ye ka an nɛgɛn de ye n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn ko fɛn kura ni fɛn kɔrɔlen tɛ kelen ye ayi bɛɛ b'a dɔn o tɛ kelen ye kɔrɔlen mana pɛntiri cogo o cogo a tɛ se ka kɛ kurakura ye surtout o musow dilanma kama ye bon an yɛrɛ bɛ tila k'a ye ala ye anw janfaw o muso ninnu mun ye olu sera alijinɛ kɔnɔ kuma jumɛn a dun fɔra ko anw ye adamadenw ye k'an bɛɛ bɛna alijinɛ de ɲini yan ka taa olu donna kuma jumɛn walima olu fa tɛ adama ye wa ni olu fa tɛ adama ye o sani ala ka taa fɛn wɛrɛ denw ta kana bila anw ye munna a tɛ an adamaden dama bila an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ na ye donc ni olu fa ye adama ye o adama n'a denw gɛnɛ ka bɔ alijinɛ na mana mun ye olu to ye olu muso ninnu yɛrɛ fila a fɔra k'an bɛɛ bɛna sɛgɛn fatasqa ko an bɛna sɛgɛn ya ka alijinɛ ɲini olu ye seli ni sun kɛ kuma jumɛn de ka taa don bɛɛ olu ye mun de kɛ pour que u ka don alijinɛ na ye ɲininkali gɛlɛn an b'a dɔn ko arabu ye bandiya de sogolo munna alijinɛ musow fɔra parce que Mamadu ka kɛlɛkɛcɛw de tun b'a nɔfɛ pour que a k'u sɔrɔ k'u ni sɔrɔ u ka t'u yɛrɛ di k'u yɛrɛ faga pour que ale ka kɛlɛ ka sabati a y'u lanata ni muso hakɛw de ye o kumana musow olu fanga ka dɔgɔ kɛlɛ la o kumana olu k'olu ka to so donc cɛ ninnu n'olu sara o bɛ taa ni musoba ninnu de sɔrɔ u ɲɛ donc an bɛ se k'a dɔn ko diinɛ in sigilen don propagande de kan ka hakili la nata pour que i ka sɔrɔ n'a fɔra sisan ko alijinɛ na ko musow bɛ yen peut-être an bɛ se ka cɛw sɔrɔ kɛ mais n'a an ka taa an sigi wajulukɛyɔrɔ la k'a fɔ sisan ko musow hɔrɔnmusow bɛ alijinɛ na mais musow yɛrɛ dama alijinɛ na o ye mun ko duman ye muso ninnu n'u sara hɔrɔncɛ ko ma fɔ olu ɲɛ ye donc olu niyɔrɔ ye jumɛn ye hotep mɛna triple hotep muso ninnu niyɔrɔ ye jumɛn ye alijinɛ kɔnɔ anw baw a t'a yɛrɛ ɲininka nin na wa a tɛ kunu wa a tɛ kodɔn wa a k'a dɔn ko aw namaralen don k'aw janfa wa aw k'aw niyɔrɔ fɔ tan dɛ hɔrɔnmusow bɛ anw ye o kumana aw ta ye jumɛn ye sisan i b'a dɔn ye ko muso ye alijinɛ nafɛn de ye wa yantaw ko tɛ dɛ parce que dɔw bɛ yen ka ban olu dilankun don o kɔfɛ a bɛɛ ka fisa finman ye o fɔ ni produit mun kɛra ye kɛ fɔ ni produit baaraw dɛsɛra ye an n'a dɔn ye k'a fɔ ko alijinɛ in dilanna arabuw de ta don u ye alijinɛ min ko fɔ arabuw dɔrɔn de bɛ don a kɔnɔ arabuw dɔrɔn bɛ don cogo di ko alijinɛ musow jɛlen don Mamadu ko n'i ye u sigilen lajɛ ko u jɛ kojugu ko a b'i n'a fɔ n'i ye nɔnɔ kɛ verre kɔnɔ i bɛ nɔnɔ ye verre fɛ cogo min na ko i bɛ u zɛmɛ ye
u kolo fɛ ten u bu fɛ ten u jɛ kojugu cɛfinma donna so kɔnɔ an bɛ cɛfinma de makɔnɔ kɛ parce que cɛfinma tɛ se ka don so kɔnɔ e ka bɔ ka kɛ cɛ jɛman ye k'an bɛ tila ka da e la ko o y'o mɔgɔ kelen ye non fali donna so kɔnɔ est ce que misi kan ka bɔ wa non an b'an sigi ka fali de kɔnɔ parce que fali de donna fali bɛ bɔ donc ni e sara yan e finma i kan ka wuli de i finma parce que i y'o de ye o mais n'i jɛra sisan peut-être i ye produit mun ce qui veut dire que il est interdit au paradis k'a fɔ ko i ka don n'i sugu tɛ jɛman ye a interdilen don e sugu ka don o de la i bɛ jɛ u b'aw nɛgɛ tali donc ni jɛmanw b'a kɔnɔ yen wa arabukan de bɛ fɔ a kɔnɔ yen nka janɛmɛdenw bɛ min fɔ janɛmɛ kɔnɔ anw yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ yɛrɛ Muhamadu ko arabukan de ka d'ale ka da kun saba kan k'ale ye arabu ye kuranɛ jiginna arabukan na wa alijinɛdenw bɛ arabukan fɔ o mana janɛmɛdenw bɛ jumɛn fɔ sisan bon sani aw k'aw yɛrɛ sɛgɛn ko Muhamadu nana aw bɔ bolo la Muhamadu mana aw bɔ bolo la dɛ u bɛ mɔgɔw de nɛgɛ ni nin kuma ye o Muhamadu de filɛ ka aw ka victime ye ta tiɲɛ tilayɔrɔ la ka aw niyɔrɔ kɛ aw niyɔrɔ kɛ aw mɔgɔ fila jɛ cɛ kelen niyɔrɔ la o Muhamadu de ye dilantigɛ kɛ haramu ye aw ma o Muhamadu de ye dilantigɛ daga aw cɛw la u ko o kɛ aw la o Muhamadu tilara ka taa fɔ k'ale taara sanɛ la ko kumtu ala babi nar fa inna akthara ahliha an-nisa k'ale taara sɔrɔ janɛmɛden fanba k'ale taara sanɛ la k'ale taara jɔ janɛmɛ da la k'ale y'a sɔrɔ janɛmɛden fanba ye o muso kelen ninnu de ye tuguni o Muhamadu kelen de ye aw kɛ sɛnɛkɛforo ye k'a comparer o la o Muhamadu kelen o ka kuranɛ kɔnɔ muso kelen ka seereya yɛrɛ tɛ minɛ muso kelen ka seereya tɛ minɛ hɔtɛp mɛna triple hɔtɛp o Muhamadu ka kuranɛ kɔnɔ a fɔra ko ka muso ninnu k'a k'u bugɔ kuranɛ sura 4 suratu nisa aya 30 ani aya 4 aya 30 ani aya 4 donc ni aw kɛmɛ ka aw yɛrɛ nɛgɛ ko Muhamadu nana aw bɔ bolo la ko arabuw kun u denmusow do dɛgɛ na arabuw kun u denmusow do dɛgɛ na anw m'an daw do dɛgɛ na wa est ce que anw mi an denmusow de do dɛgɛ na yan wa o ye arabuw ka kɔnɔna juguya n'u ka fɛngɛ de nka dɛgɛna dɔw yɛrɛ fana dagadila i ka balo ya tɛ fu la ye koyi nin yɔrɔ foyi t'i ye yan nin yɔrɔ foyi t'i ye yen fɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ donc hɔtɛp mɛna triple hɔtɛp o Muhamadu min nana k'o nana bɔ bolo la dɛ o ka kuranɛ ko cɛw arrijalu qawamuna ala nisa'i k'a ye musow a ye aw kɛ cɛw bolo kɔnɔ marafɛn ye a ko bugɔli min filɛ nin ye muso tibaden min filɛ nin ye de ka busa don a la k'i dasi o de fana tilara ka na o aya kelen kɔnɔ wadribuhunna k'a k'u bugɔ fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna allaha kana aliyan kabira k'a y'u bugɔ ni u sɔnna ka aw labato k'a ka sɔrɔ ka u to ten donc ka tila ka dilantigɛ fana fɔ ko a ye an mabɔ u la dilan na wahjuruhunna fil madaji ka dilan tigɛli bɛn cɛw ye nka dilantigɛ bɛn tɛ musow ye wa ni muso de y'a kɛ gɔngɔli bi sigi e kun nka cɛ b'a sago la e ka hakɛ ye jumɛn ye cɛ dun ye maa ye cogo min e yɛrɛ ye maa ye ten i ye maa ye nin ye maa ye e ka hakɛ ye jumɛn ye yan sisan n'a bɛ kule la ko Muhamadu nana bɔ bolo la a nana a dɔw bolo la yan dɛ k'a kɛ jɔnw ye o de nana daga ale fɛ k'a ta ka fara ɲɔgɔn kan o de nana daga ale fɛ hali n'a ye jɔnba kelen ka tila k'a bɛɛ lajɛlen to a bolo o de nana sabati ale fɛ ka alijinɛ fɔ ka aw niyɔrɔ bɔ a la o de nana bɔ ale da donc n'a y'aw bɔ bolo la a yɛrɛ kunkolo la a y'a dɔn ko a y'aw don bolo la dɛ hɔtɛp mɛna hɔtɛp ni fana y'a lajɛ tuguni Muhamadu a ka diinɛ na
violence abi o de dɛmɛ quoi abi bingani de dɛmɛ awɔ abi bingani dɛmɛ parce que a fɔra ko n'i ye jɛnɛyakɛla ye a ka kɛ sisan ko cɛ dɔ binna muso dɔ kan pour que cɛ in ka minɛ k'a ɲangi k'a kɛ jɛnɛyakɛla ye fo mɔɔw ka na ni seereya ye min bɛ se fo 4 ma ni cɛ n'i binna muso kan a kɛra a jara muso ye a goyara muso i binna kan kungo kɔnɔ ye walima yɔrɔ dɔ la walima hali dugu kɔnɔ yɛrɛ o tant que maa 4 ɲɛ ma seereya a kan ko a kana fɔ koyi o bɛ binganikɛlaw de dɛmɛ o parce que maa 4 si tɛna maa ye karamɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɔ i ka u ye i b'a fɔ kalikisɛ bɛ kalibara kɔnɔ donc o kɔrɔ ye ko cɛw ka bin musow kan hali maa y'u ye u tɛna se ka minɛ k'u ɲangi parce que maa 4 tɛ se ka seereya o kan donc ka musow exposer violence ye o sariya de bɛ Muhamadu ka diinɛ kɔnɔna na tuguni an bɛ kuma surunya yan k'a fɔ balakaw ye k'u ka kunu u ka bɔ sunan na u ka bɔ jɔnya la k'u jate tɛ maa ye Muhamadu bolo dɛ wa olu de ye diinɛ yɛrɛ victime de ye a san min na olu kan ka wo olu de kan nka u tɛ tɔnɔbɔ a la olu ye Muhamadu bolo u ye fali ye Muhamadu bolo u ye misi ye Muhamadu bolo parce que yɛlɛmi k'u balan olu de ye galaka olu bɔra galaka de la Muhamadu bolo olu bɛ se ka yɛlɛmɛ de i b'a ta k'a i fali u la Muhamadu bolo ni a ka hakɛ bɛ nin kɔnɔ n'a ka hakɛ tɛ nin kɔnɔ o jaabi bɛ aw yɛrɛw bolo n'a fɔra ko u tun bɛ musow don dingɛ na k'u denmisɛnnin fitinin don dingɛ na u b'a barow bɔ ko u tun bɛ kɛ arabuw fɛ yen ko Muhamadu nana ko wa izalima o dati so ilati bi ajizan min khutlati ko u bɛna dingɛ kɔnɔden ninnu ɲininka ko a ye mun kɛ mais a da tɛ i cɛ min ni i fa ni ba y'i furu a ma ka t'o fa k'i ta ka t'i coro cɛkun i tɛ min fɛ hali saya damandila n'o dɔw ye wa ka i denw kɛ jɔnw ye k'i bila olu sago la ni yɔrɔ min ka di u ye i bɛ taa ye ni yɔrɔ min man d'u ye i tɛ taa ye u b'u sago k'i la nka e sago tɛ yen ni min da ka di aw la n'a ka hakɛ b'a kɔnɔ n'a ka hakɛ t'a kɔnɔ a ko dayɛlɛlen nin hɔtɛp ka Konate musow den fo ka bɛɛ lajɛlen fo ko hɔtɛp ni fana y'a lajɛ tuguni Muhamadu a ka diinɛ na violence a bɛ o de dɛmɛ quoi a bɛ bingani de dɛmɛ a bɛ bingani dɛmɛ parce que a fɔra ko n'i ye jɛnɛyakɛla ye a ka kɛ sisan ko cɛ dɔ binna muso dɔ kan pour que cɛ in ka minɛ k'a ɲangi k'a kɛ jɛnɛyakɛla ye fo mɔɔw ka na ni seereya ye min bɛ se fo 4 ma ni cɛ n'i binna muso kan a kɛra a jara muso ye a goyara muso i binna kan kungo kɔnɔ ye walima yɔrɔ dɔ la walima hali dugu kɔnɔ yɛrɛ o tant que maa 4 ɲɛ ma seereya a kan ko a kana fɔ koyi o bɛ binganikɛlaw de dɛmɛ o parce que maa 4 si tɛna maa ye karamɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɔ i ka u ye i b'a fɔ kalikisɛ bɛ kalibara kɔnɔ donc o kɔrɔ ye ko cɛw ka bin musow kan hali maa y'u ye u tɛna se ka minɛ k'u ɲangi parce que maa 4 tɛ se ka seereya o kan donc ka musow exposer violence ye o sariya de bɛ Muhamadu ka diinɛ kɔnɔna na tuguni an bɛ kuma surunya yan k'a fɔ balakaw ye k'u ka kunu u ka bɔ sunan na u ka bɔ jɔnya la k'u jate tɛ maa ye Muhamadu bolo dɛ wa olu de ye diinɛ yɛrɛ victime de ye a san min na olu kan ka wo olu de kan nka u tɛ tɔnɔbɔ a la olu ye Muhamadu bolo u ye fali ye Muhamadu bolo u ye misi ye Muhamadu bolo parce que yɛlɛmi k'u balan olu de ye galaka olu bɔra galaka de la Muhamadu bolo olu bɛ se ka yɛlɛmɛ de i b'a ta k'a i fali u la Muhamadu bolo ni a ka hakɛ bɛ nin kɔnɔ n'a ka hakɛ tɛ nin kɔnɔ o jaabi bɛ aw yɛrɛw bolo n'a fɔra ko u tun bɛ musow don dingɛ na k'u denmisɛnnin fitinin don dingɛ na
u b'a baro bɔ ko kun bɛ kɛ arabuw fɛ yen ko Muhamadu